dugutigi ni wari dafara e passe daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum wara tade o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye
kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kudo la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Falaye Keita bi ye juma ye utukalo tile 22 sanba 2025 juma ale don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mamadu Dinɛ maaw bolo maa minnu bɛ n'olu ye silamɛw ye Falaye minnu b'a fɔ ko la ilaha illallah olu ka donba don nka Falaye diɲɛ donba fana don dɛ diɲɛ don bɛɛ lajɛlen ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye bi sɔgɔmada in na Falaye an ta yɔrɔ tɛna caya kosɛbɛ an bɛna tasibila kɛ Isa Ongoyiba ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la a janaja kɛra kunu a yɛrɛ ka so hippodrome na limanaw teriw balimaw ni sinjiw bɛɛ lajɛlen taara a kɛnɛ kan an na dɔ fɔ o la Falaye Burkina premier ministre ale ka taama an ka jamana kɔnɔ a bɛ kuncɛ bi kunungo a tun bɛ kuluba faama sigiyɔrɔ la taara min ye président ye o ye a bisimila Falaye b'a dɔn ko sisan n'i nana Mali la fɔlɔ min tun bɛ kɛ i b'o dɔn ne nana visite la Mali la dɔrɔn u bɛ taa n'i ye kuluba i bɛ sɔrɔ ka taa yaala dugu kɔnɔna k'i ka baara sisan o tɛ yen dɛ i nana ci min na i b'o ɲɛnabɔ n'i bɔra président fɛ yen on zone directement avion n ko ko tun bɛ ka kɛ ten de fɔlɔ Falaye
sari ne nana sandro paraw u bɛ taa ni ye président fɛ yen i bɛ tila président na tuma i bɛ sɔrɔ ka na jigin ministre ni fɛnw na sisan anw ta ye min ye n'i nana i t'i ka ci ɲɛnabɔ n'i taa waati sera n'i bɔra président fɛ yen kɔni o kɔrɔ k'e taa waati de sera ɔhɔ sisan ale kɔni a bɛ segin bi basketikɛlaw olu y'an kunna wolo in fala i b'a dɔn k'a kun mɛnna an kun ma nin jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛnɛ kan fo mɔgɔw tun bɛ k'a fɔ an ka jamana ma ko an ka denmisɛnninw bɛ se ko nka k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw tɛ se ko k'an ka denmisɛnninw si de falen ko ka t'o bila maaw ka denmisɛnninw na an ye denmisɛnnin minnu lamɔ san damadɔ kɔnɔna fala ye o de jaabi filɛ nin ye an bolo nin ye tan ninnu wulila ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn faamu e yɛrɛ terikɛ de bɛ ka an sen sumaya dɔɔnin a girinyara kojugu nka u kana n'a ye u k'a bɔ États-Unis u kana n'a ye Europe n'a ye basketi daminɛ ka ci a bɛ sɔn ka fisa a yɛrɛ ma kosɛbɛ i terikɛ girinyara a sen ka girin nin tile fila in na basketi jamana kɔnɔna fana na fala ye bi wulikajɔ bɛ yɔrɔ caman na nka armée bɛ labɛn na an tɛna n'an da don o gundo bɛɛ lajɛlen na nka maa minnu bɛ ka ko minnu kɛ u ka sabali faso foyi tɛ yen i bɛ min sɔrɔ ka tɛmɛ i faso kan fala ye an ka wolomasiri tabɔ bɛ baara min na bi o yɛrɛ dɔrɔn kama maaw n'i tɛ se dɔwɛrɛ la i kan k'i sigi i da de fala ye e ka diɲɛ bɛɛ ta ka diɲɛ bɛɛ lajɛ bi i bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛ i tɛ Côte d'Ivoire ka ye ka t'i sigi France 24 ka Côte d'Ivoire lajaba i tɛ Niger ka ye ka t'i sigi TV5 ni fɛn na ka Niger lajaba i tɛ Burkina bɛ a la i tɛ jamana wɛrɛ mɔgɔya la anw maliyɛnw dɔrɔn de bɛ ka nin ko ninnu kɛ o yɛrɛ dɔrɔn an kan k'an miiri parce que an bɛ ka nin minnu kɛ bi kɔ de bɛ nin bɛɛ la ne bɛ tilen k'o de fɔ yan ni Asimi man di ye o y'i ka droit ye politiki baara min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ o man di ye o y'i ka hakɛ ye jamana courant tɛ yen o y'i ka hakɛ ye ji tɛ ka sɔrɔ o y'i ka hakɛ ye fala an yɛrɛ bɛ caman fɔ yan don o don nka k'a kɛ faso yɛrɛ jɔyɔrɔba ye fɛn mun ye n'o y'an ka armée ye tiɲɛna maaw kan k'a lajɛ ten filɛni ni galama mana ci ɲɔgɔn na anw ka armée de ko bɛ ta ka da lɛfɛ kɔnɔ fala o dun bɛ min na bi tiɲɛ don ne yɛrɛ famana kɛlɛdaga ma sa nka n bɛna taa zole da sɔɔni tuguni mɛ n bɛ tɛmɛ marakala fɛ fɔlɔ n bɛ taa lolo cogo lajɛ yen fɔlɔ parce que n'i ma taa marakala ka taa lolo lajɛ fɔlɔ a jɛngɛnen don cogo min an tɛ se ka taa dɛ tiɲɛ don n ye personne nager nka marifa tɛ nager dɔn dɛ ale tɛ nager dɔn a tɛ petipetinin dɔn donc on s'en calme nous d'abord an bɛ dugawu kɛ min ye an ka wolomasiri tabaw ye fala ye sɔgɔmada in na an bɛ nana kuma fana burɛmukaw olu ta kɛra kabako ye dɛ olu ye dugawu kɛ ko sanji tile 3 san nana u bɛ ka dugawu kɛ tugun ko san ka jɔ a gɛlɛyara dɛ donc nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na an bɛ nana kibaruya minnu walawala an lamɛnbaaw n'an filɛbaaw ye minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. fala ye ko n'i y'a mɛn naji ko dɔ su don dɛ kuma min taatɔ don dugutigi bulon na a ma bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la k'o labɛn sɔgɔmada in na an bɛna kuma ne bɛnkɛw kan an bɛna kuma ne ba ka maaw kan an bɛna kuma filaw ka baara ka fala ye n'i ko fila i ko bagan n'i ko fila i ko nɔrɔ n'i ko fila i ko saamɛ n'i ko fila i ko maloya nka bi fala ye ne bɛnkɛw u ka baara gɛlɛyalen d'u bolo bi fala ye anw ka jamana kɔnɔna yan bagan mara bagan feere bagan boso buseya n'an m'an farati a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ k'a sababu kɛ daliya jumɛnw ye an bɛna n'an da don o la Mali bisimila ye fo a bi an ko an ka jamana ma nkanw ye mɔni kɛ jamana ye anw ye bagan mara jamana ye anw ye ci kɛ jamana ye wa anw ka jamana sigilen don nin duloma 3 de ka fala ye min b'a to an bɛ se ka taa ɲɛ
n'i ye Mali ta min ye bagan mara ye ani jɛgɛmɔ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔ la nka degun min b'a la nin waati in na fala ye bagan mara yɔrɔ ɲɛnɛma o ti anw ka jamana kɔnɔ basigibaliya min b'an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 san o y'a to an ka bagan mara a gɛlɛyara kosɛbɛ Mali dun ye jamana ye bi misi min b'an fɛ yan ba min b'an fɛ yan ani saga min b'an fɛ yan diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔlen don o sogow fɛ k'a sababuya kɛ an ka baara kɛcogo ani an ka bagan maralaw fulaw yɛrɛ ka cɛsiri cogoya ye fala ye nka bi fulaw dɔrɔn tɛ bagan marala ye fula kɔni tɔgɔ bɛ bagan kan nka fulaw dɔrɔn tɛ bagan marala ye bi fala ye ne tun bɛ fula minnu dɔn ne ye minnu ye kuɲakari ani maasina olu tun sɔn ka hali misi sogo dun u kɔni b'a nɔnɔ min nka misitigi yɛrɛ i kɛtɔ ka sogo y'a da kɔnɔ a bɛ gɛlɛya dɛ Mali kɔnɔna na fala ye min ye ka kɛ ni an ye kibaruya minnu sɔrɔ ye san 2020 o kimɛliw misi 1,2 de bɛ an fɛ yan min ye saga ye o ye 20,000 ye ba ye 20,27 ye ka kɛ ni san 2020 o kimɛliw ye a bɛ se ka kɛ kimɛli minnu bɛ sen na dɔ bɛ se ka fara a kan jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu sɔrɔ san kɔnɔ n'a bɛ baara kɛ n'o ye n'an b'a fɔ o ma ko PIB bagan mara jɔyɔrɔ ka bon a la nka nin kɔsa in na degun bɛ ka ye baara la sabula n ye min f'i ɲɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen tɛ sen kan fala ye tile 2 in na kuma min bɛ gwadonmusow da n t'a dɔn ni e bɛ k'a kuma mɛn anw kɔni a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ anw kɔrɔ su ni tile o ye ko sogo k'a sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya waati la anw ɲɛna n ko ko n'a kɛcogo don n ko fali mina na don a la nka sogo sɔngɔ yɛlɛma in fala ye a bɛ ka kɛ jɔrɔna ko ye bibi in na dɛ bagan maralaw k'a daminɛ Mali kɔnɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni bagan bɛ bɔ olu la kosɛbɛ degun bɛ bi fala ye an bɛ Gawo fɔ ka Douentza fɔ ka Kidali fɔ Bamakɔ kɔnɔna na bi bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko sogo a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ musaka min bɛ musolakaw bolo n'u bɛ taa n'a ye sugu la nafɛn tɔw min ye sogo ye ale kelen min ka na olu jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta fala ye waliya in a degun nana cogo di degun farala degun ka fala ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye bagantigiw ye olu bɛ bagan mara yɔrɔ minnu na n'an b'a fɔ o ma ko bagan dumuni yɔrɔw olu caman bɛ bi o bɛ ka dɔgɔya dɔgɔyali fana bɛ ka kɛ mun ye tuguni min ye cɛncɛnfuga ye o bɛ ka caya min ye o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw baganw mara yɔrɔ ni baganw kundo yɔrɔ ka taa fara lakanabaliya ka fala ye o y'a to bi sɔngɔ yɛlɛma ale kɛlen don an ka jamana kɔnɔ nin bɛɛ la yɔrɔw ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw o ti Mali jamana kɔnɔ bagantigiw bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na hali baganw ka munumunu ni jamana kɔnɔ ka taa bin ɲini k'a dun binkɛnɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na san waati min o labɛnw olu sigilen tɛ sen kan basigibaliya min kɛlen don bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min kɛlen don bi dugudenw ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka taa se an ka siraba minnu bɛ yen ni baganw bɛ na olu la n'olu caman minɛnen don bi bagangɛnnaw olu bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ bagan feerelaw bɛ ka dɔgɔya sira minnu bɛ yen n'o bɛ baganw yɛrɛ ta olu la ka na n'o ye o kɛra banbanciwale ni jugawale kɛbaaw olu dagayɔrɔ ye fala ye an ka munumunu salon ni ɲinini sen fɛ bagantigi dɔw k'an ma nin y'olu san 30 ni kɔ ye u bɛ nin bagan baara in na fɔlɔ o tun bɛ misi jɔlen a sen k'a sɔrɔ 50,000 la n'o ye 250,000 ye bi min ye o misi kelen ye fala ye f'i ka se k'a sɔrɔ o bɛ taa 70,000 la a dɔw yɛrɛ 80,000 ye wa mun nana n'o ye basigibaliya sabula misi ni bagan tɔw bɛ taa ta yɔrɔ min na i n'a fɔ ɲɔnɔ mara la Korokaw fɛ yen Bankas anw ka dugu n'o ye Busɛn ye ani Kuruma nin bɛɛ lajɛlen na bagan a sɔrɔli o ka gɛlɛ fɔlɔ ye kelen sabula minnu bɛ bagan baara kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ na ni marifa ye o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye bagan ta ka taa n'a ye k'i bɛ taa n'a ye sugu la Segu bagan feerelaw ko o yɛrɛ de ye kataba 4 ye bi n'i taara n'i ye bagan sɔrɔ ka sira fana minɛ e ta 2 ni cɛtigɛ min ye bagan feerela dɔw ye o k'an ma a kun ka d'u ye ka taa Gourma kɔnɔna na sabula bagan ɲɛnama bɛ sɔrɔ yen ka se ka n'a feere nka bi maa y'i kunda yen kan ani Moti mara kan i ta 2 ni cɛtigɛ bin o jaralen don
ji o ti sɔrɔ misiw fasalen wa min ye ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bi kosɛbɛ ni bagantigiw yɛrɛ bɛ siran o ɲɛ o ye basigibaliya min nalen don ka n'i coko bagan sugu bagan feere yɔrɔw a caman lankolon don bi wali ni ye bagan sɔrɔ ye fala ye sɔngɔ min bɛ a la i tɛ se k'a sa k'a sababuya kɛ maaw kun delilen don min na o tɛ se ka sɔrɔ busew olu kɔni ko sa k'olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ bagan ma na cogo min olu b'a feere k'u ka tɔnɔ ɲini fala ye wa nin waati in na Bamakɔ kɔnɔna na bi sɔngɔw yɛlɛlen don kosɛbɛ su ani dugujɛ cɛ hali Kidal min ye bagan ye fala ye kilo a sɔngɔ yɛlɛla ye Duwanzakaw fɛ yen a sɔngɔ yɛlɛla ye k'a sababuya kɛ mun bɛ sɔrɔ 500 la fala ye o sogo kilo kɛlen don 600 ye bi o bɛ Duwanza cogo min o bɛ Bamakɔ cogo min wa o bɛ fana an ka marabolo caman fana kɔnɔna na bi dɔw yɛrɛ ta o taalen ni yɛrɛ sɔrɔ fo 700 la baa bɛɛ lajɛlen ko hakili sigilen don k'a fɔ ko fɛɛrɛ na sɔrɔ nka min ye baara in ye a bɛ ka gɛlɛya minnu bɛ taa bagan ta kɔkan ka na ka taa ta sa an ka jamana marabolo la ka na n'a ye Bamakɔ ni dugubaw kɔnɔna fala ye u ko fɔlɔ k'olu tun bɛ baara in kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na kamiyon de bɛ fa dewu ka na se pɔsiw la ka se ka tɛmɛ ten nka min ye an balimakɛ dɔ ye a ko seliba ɲɛkɔrɔla la 2 miliyɔn ani kɔ tun bɛ ale bolo wa a taara o juru ta han ale hakilila tigɛlen tuma min na k'a bɛ na baara kɛ n'o ye fala ye u y'a da disi kan ka wari in bɛɛ lajɛlen fosi ka bɔ a kun a y'u deli cogo o cogo u ma sɔn don dɔ la fana a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka wulikajɔ dɔw senfɛ maa dɔw fana nana ka na sira da u ɲɛ ko f'u ka 100 ani 40 sara fala ye 700 000 francs u y'u deli ko 100 maa ninnu ma sɔn bagan fala k'u ye bagan sugandi de fala ye tulɔlenw u y'olu ta ka mɛrɛni to maa ninnu bolo ka tila k'a fɔ k'u ka 100 di u ko nin bɛ siraw kan cogo min olu yɛrɛ y'u ni kisili fisaya ni bagan yɛrɛ tali ye ka siraw minɛ fala ye ko nin si tɛ kojugu ye dɛ olu bɛ bagan minnu ta o cogo la ni bamanciwale ni wale kaba bɛ janda u ɲɛ u bɛna se an ka pɔsu fana na tuguni o fana n'a ko don i ye pɔsu sɔrɔ cogo o cogo pɔsu mɔgɔw b'u ka bosoni k'i kun kimɛli min yɛrɛ bɛ fɔ k'a fɔ ko nin ye hakɛ ye misi kelen na saga kelen na ba kelen na ni bɛn kelen don ka fala ye k'olu pɔsu fana bɛ tila ka o ɲɔgɔnna 2 wɛrɛ min fɛ ko fo dɔw b'a f'i ɲɛna ko o tuma na e min di ninnu ma yanni ka se ko e yɛrɛ t'o da dɔn de an b'an ko min ka taa an jaabi fala ye n b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u b'a la ko ka sɔngɔ nɔrɔ min kɛ u ka taa nɔrɔ pɔsuw fana na fɛnw sɔngɔ kan ka nɔrɔli min kɛ n'a afisage don fala ye u ka taa nɔrɔ pɔsuw la pɔsu de la fala ye dɔ bɛ yɛlɛ bi a b'a f'i ɲɛna ko ale bɛ i la tɛmɛ 600 dɔ bɛ na o kɔ b'a fɔ ko 400 dɔ bɛ na o fana kɔ b'a fɔ ko 200 a bɛɛ ye pɔsi kelen ye nka a wari bɛ taa min a wariw bɛ taa min fulakɛ ko ma ko ale yɛrɛ tun bɛ se ka min faamu ale y'a yira cɛ la k'i ɲɛ bɛ kamiyon in na a kun falen de don tewu bagan na maa jugu ninnu y'an jɔ k'an da an disi kan u ko 100 ni 40 an k'o t'an bolo u ye bagan la ɲumanmaw u y'olu soli ka bɔ a la ko n'o tɛ e yɛrɛ b'a la kamiyon ma fa wa bagan banabaatɔ minnu filɛ nin ye fala ye cɛ k'u ma k'u k'u débrouiller olu fana ye bagan t'u bolo ka taa olu jɛra ko a don nka u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen a na kɛ surasiw bɛ patrouille kɛ o nana ko u ka nin ko ninnu dabila k'u kana sɔn nin ma o nalen de sufɛ o ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o tɛ sariya la o ye surasi ɲɛmɔgɔba ye o ka sɔrɔ k'a fɔ k'u ka mɔgɔ ninnu ka bagan d'u ma k'u ka tɛmɛ n'a ye hakɛ min fɔra douane na ko bagantigiw ka t'o sara fɛn minnu kan ka sara normalement u k'olu sara a tɔ in u k'o to yen ka tila ka kuma maa minnu tun bɛ pɔsu la k'u ka far'o la cɛ ko o y'ale wasa o yɛrɛ kama ale tolen don bi halisa baganko la wa ale b'a ɲini o ɲɛmaa ni surasi minnu bɛ patrouille kɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ kan yaasa jamana bɛ se ka a dɔn olu ye cogo min fala ye kelen wɛrɛ fana bɛ yen o ko min ye Kucala ka taa Sikaso ye ale tun bɛ bagan baara kɛ o de kan nka bi ale bɛ Sikaso ale sigilen don yen ni bagan feerela yɛrɛ bɛ se ka na ni bagan ye ko wa ko min ka jugu fala ye n'olu nana ni bagan ye o yɔrɔ la bagantigi yɛrɛ nalen n'a ka bagan ye k'o bɛ sɔngɔ jumɛn fɔ k'e bɛ se ka fɔ k'i bɛ tɛrɛmɛli kɛ tuguni k'e yɛrɛ bɛ sira dɔn wa bi ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u bɛ ka cɛsiri ni baara minnu kɛ u k'u jija ka dɔ fara a kan bagan feerelaw ni bagan jagolaw u bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na kosɛbɛ o ye nin ye bagan dumuni yɔrɔw
minnu ta kodɔnnen an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi u la a ka bɔ tubabukan fɔfɔ in na Bamakɔ ka fɛɛrɛw sigi bagantigiw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ fo min na fala bagantigiw k'a ma fana ko tiɲɛ don jamana ɲɛmaaw de y'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan jamana ɲɛmaaw de bɛ lakana kow ɲɛdɔn nka nin waati in na garabali minnu tun bɛ Bamakɔ olu bɔlen Bamakɔ kɛrɛfɛla la k'o fana ye dɔ fara bagan sɔngɔ kan k'o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sabula olu bɛ ka taa yɔrɔ minnu ta bi o sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ wa degun bɛ olu ka baara in na kosɛbɛ min ka d'u ye min ye escorte ye o ka kɛ waati ni waati olu baganfeerelaw ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ armée ka escorte kɛ u ka na ni baganw ye bagantigi minnu fana bɛ yen n'olu b'an ka sigidaw la minnu bɛ Koro minnu bɛ Kuruma minnu bɛ Bankas minnu bɛ Douanza minnu bɛ Goni minnu bɛ Fao fana Falaye olu ka bagan dumuni yɔrɔ fana gouvernement ka taa o dilan k'o ɲɛ ka jimi yɔrɔw k'a la ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka baganw jɔlen sen kan u kana ta ka taa jamana kɔkan na ko sabula k'an bɛ nin bɛɛ la Falaye min ka jugu o ye k'a fɔ dɔw bɛna bagan ta sen kan foyi tɛ kɛ u la u bɛ taa n'a ye foyi tɛ kɛ olu tigiw la u bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛw la k'o bɛ kɛ cogo min an k'an jija o ko ka ban an yɛrɛ k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ yan bagantigiw yɛrɛw an k'olu wele Bamakɔ dulokiba donna ninnu an k'olu to yen degun bɛ minnu ka yɛrɛ an ka togodaw n'an ka bugudaw la u ka wele k'u ɲininka u ka fɛɛrɛw la tubabukan mun bɛna na f'olu ɲɛna Bamakɔ yan kuma o ka ɲɛmaaw fɛ kɔmasegi tɛ a la bi a t'a la sini wa min ye sogo sɔngɔ ye ko yanni décembre kalo cɛ k'a jiginni bɛ gɛlɛya dɛ ko ni dɔ ma fara a kan sabula ko bɛ ka taa sira min fɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye olu kɔni ye olu bɛ bagan kɛ Falaw yɛrɛ fɛn dɔ fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne dabali banna o u ko bagan kelen m'a fa n'o ye misi kelen ko fɛn min bɛ bɔ a la k'a bɛ se fɛn 7 ma ko wa k'a bɛ baara min fana sigi sen kan o fɛn 7 Falaye o bɛ taa se baara bolo 12 ɲɔgɔnna ma wa olu bɛɛ b'u ta sɔrɔ tile kɔnɔ su ani tile ko ni bagan yɛrɛ ma ye a ɲɛna ka jɔ a sen kan o bɛna na olu sɔrɔ cogo di wa k'o bɛna na kɛ maa joli ye baarakɛbaliya ye k'a daminɛ togodaw la ka na se an ka dugubaw kɔnɔna na ko an y'olu jateminɛ kɛ fɔlɔ wa Falaye fɛn min ka gu ye i b'o dɔn e k'a fɔ ko mani ko minisiri ye nin fɛɛrɛ u b'a fɔ ko fɛɛrɛ jumɛn k'olu kɔni b'u ye télé la u bɛ bɔ u bɛ fɛnw fɔ nka olu minnu yɛrɛ ye ko in degun bɛ olu minnu kan se tɛ kɛ olu ma dɛ hali olu ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan n'u b'u ka filières kɔnɔna na olu ka kɔmasegi olu fɛ yen u ko ne ma ko ɲɛmaa min bɛ se ka taga Kuruma bi ka taa min bɛ se ka taa Gosi bi min bɛ se ka taa Douanza bi ka taa Busɛn ninnu na Falaye ani ɲɔnɔnkɔnɔnaw la ka taa kuma bagantigiw fɛ k'o ka dɔgɔ dɛ donc an ye nin baro in kɛ ani bagan feerelaw degun min b'u kan bi jɔrɔna min bɛ u la fɛɛrɛ min b'u bolo u ko min ye Buguni fanfɛla la Falaye k'an ka baganw tun bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ko fɛɛrɛ kɛnɛ bɛ se ka sigi yen bi Manankɔrɔkaw fɛ yen Mali bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan baganw ka munumunu ni jamana kɔnɔna na k'a sigi sen kelen kan yaasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye k'a di minisiri Yuwaba ma ale min bɛ baganko minisiri kunna minisiriso kunna minisiri min bɛ lakanako kunna Falaye ale ni mara kamabɔli minisiri nin y'olu ka cadeau ye bi sɔgɔmada in na sabula nin ko bɛɛ lajɛlen tugulen don ɲɔgɔn na Zantigila Garabalikura an b'a maaw fo Falaye Cathédrale Sanankɔrɔba an bɛ Buguni sira Sikaso sira la min ye baganfeerela minnu bɛ yen an b'olu fo Manankɔrɔ Busew ka ɲɛmaa an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Kaselakaw ka misi feere yɔrɔ minnu bɛ yen ani misi tila yɔrɔ minnu bɛ yen Falaye ani ninnu bɛɛ lajɛlen de baro kɛ yaasa ka se ka nin kibaruya ninnu sɔrɔ jɔrɔna min b'u la o ye ɲɛmaaw k'u hakili to olu yɛrɛ la u k'ulu yɛrɛ ɲini k'u ye olu minnu b'a ko yɛrɛ kunna u k'ulu ɲini k'u ye sinon olu ka ɲɛmaaw taatɔ ka segin u ka yɔrɔ la bi cɛ ye yɔrɔ dɔ fɔ ne ɲɛna Kɔna Korianze ninnu sira ninnu minnu filɛ nin Falaye ko bagan min tun bɛ bɔ yen o de jɔlen don kosɛbɛ Gao fana bi e bɛ se k'a faamuya bi ko Gao sogo sɔngɔ bɛ kilo bɛ ɲini ka na se Bamakɔ ta ma wa mɔgɔ bɛ ka taa segin jɛgɛ min fana ma Falaye o jɛgɛ fana tigiw fana ye dɔ fara o fana sɔngɔ kan tuguni donc an ka gɛrɛ ninnu na an k'u yɔrɔ ɲini k'u yɔrɔ dɔn tiɲɛ don u ko nin waati in na olu t'a fɛ u kunkolo ka bɔ ko komi o bɛ ni ye ne ye ne ka risque ma ta sa k'a kuma Falaye m'u fo parce que tiɲɛ na nin ye an kalo damadɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɔw bɛ to ka na kuma la nka dɔw tɛ se ka na mais
cɛsiri min b'u la o de diyara ne ye parce que ko ni armée bɛ patrouille k'a ɲɛma fala ye olu bɛ lafiya parce que ko armée bɛ tiɲɛ fɔ olu ni posila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ye min fɔ u ka jamana ka hakɛ ɲini olu kun o ka di olu ye wa kuma dɔw la fana u bɛ degun dɔw sɔrɔ fala ye an bɛn'o fɔ ɲɛmaaw ɲɛna kɛrɛfɛ o tɛ se ka fɔ téléphone o tɛ se ka fɔ antenne sanfɛ yan o gɛlɛya fana bɛ yen parce que n'an m'an farati an laban an b'an ka faso den ɲuman caman fana la perdre nin ko in senfɛ ka baganmarala bɛ fo kuma bɛɛ tɛ nin ye dɛ nin ye ne ye min faamu a la o ɲɛfɔcogo de ye nin ye jamana ka hakili to baganmaralaw la jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ o kama faso yɛrɛ basigi kama jamana basigi kama baara min n'o b'o di o kama fala ye ja muso minnu bɛ misi piripara ninnu fɛnw feere bamakɔ kɔnɔna na nin bɛɛ jatelen don ninnu bolo parce que olu de b'a feere u ma ni misi binna ka ban fɛn o fɛn bɛ bɔ a la u y'a bɛɛ lajɛlen jate k'a bɛɛ fɔ a sɔrɔ bɛ sɔrɔ cogo a bɛ taa sira o sira fɛ k'anw ɲɛ bɛ sogobilen in dɔrɔn la ko nɔn tɛ ko maaw bɛ balo hali misi dɔrɔn na misi gere dɔw bɛ balo o la ko wa min ka jugu an ka golo fana bɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa misi golo ko k'a sɔrɔ o ɲɔgɔn dumuni duman tɛ yen sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifile a ka nkalon bɔ an da bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele juin okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka golola ko de ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi ni waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce fala ye kabini ntɛnɛ farabugu bintarakɛ yen kan bi dugudenw caman kɔni ye farabugu dugu kɔnɔna bila pewu ka taa dɔw taara dogo firi ko m'o ka suru la o y'u yɛrɛ ka commune ye dɔw taara Choix la n'anw b'a fɔ o ma ko Sogolo o ye cercle yɛrɛ faaba ye caman kɔni ye yɔrɔ bila bibi na yaasa u ni bɛ se ka kisi cogo min o fana kɛrɛfɛ an y'a ye k'a fɔ sa Minakakaw fana fɛ yen bin kɛra dugudenw caman kan u ka société civile ɲɛmaa ale tora o ko senfɛ min ye CNDH ye ale ye communiqué ka waleya in kɔn kosɛbɛ min ye k'a ɲini wolomasiri tɔgɔ fɛ u ka se ka wuli ka jɔ kɛ bamanansolen juguya wale kɛbaaw fala ye k'u caman nalen don ka n'u daga bi bila mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ caman bɛ yen bi u kɛlen don ka dugudenw sɛgɛn yen kosɛbɛ wa min ye zakatiko ye n'o ye jaga ye u b'a la ko mɔgɔw k'o sara u nakun ye ka na o de minɛ kungo minnu bɛ yen n'o ye Cɛbala ye ani Guan olu kɔnɔna fo ka taa se Bani yɛrɛ n'o ye Bani kɛrɛfɛla ye u kɛlen ka t'u ka taa ni ka segin kɛ o yɔrɔ la wa u caman min ye misiw ye ani baganw kɔni u bɛ ka jaga ninnu minɛ o la armée ale fana bɛ labɛn na fala ye an bɛ dan o ma nin waleya minnu bɛ ka kɛ labɛn bɛ sen na an ti don a kuma tɔ kɔnɔ hakilima b'a tɔ bɛɛ lajɛlen faamu n'an bɔr'o la Burɛmukaw olu kun wulila ka Ala deli tile 3 ko min ye sanji ye k'o bɛ se ka na Burɛmu cogo min fala ye tile 3 Ala y'u jaabi
san kɔni nana sa fo milimetri 40 ka dugu kɔni fa ji la tew wa meteo maaw y'a f'u ɲɛna fana k'u sigi ni ji ye kare kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen minɛna k'a bɛɛ lajɛlen fa ji la tew tiɲɛni ma kɛ fɔlɔ nka dugudenw u kɔni jɔrɔlen don min ye ala deli sango la fala ye a bɛ k'an ka jamana fan caman ni samiya ale gɛlɛyara bato kɔni ala y'a minɛ a jaabi kɔni sɔrɔla nka bi u yɛrɛ tilara ka jɔrɔ tuguni k'a sababuya kɛ n ko ala ka ko ti ko an na koyi ala ka ko foyi de ti ku adamaden na fiɲɛ m'a wuli an bɛ jɔrɔ ni funteni y'a minɛ an bɛ kuma nɛnɛ m'a se an bɛ kuma an b'a kɛ cogo di an b'a nɔgɔn dɛ aw ko ji ala ye ji di aw yɛrɛ ye dugawu kɛ ala ye ji di sisan ji bɛ ka degen ni degun ye fo maaw tɛ ka se ka bɔ kɛnɛ ma a filɛ nin ye fala ye n'an bɔra burɛmu bafula bɛ k'aw fɛ yen yaasa ka se ka kɛlɛw ban cɛfɔ ni kanbɛ o sigili kɔnɔna na sa u ka musow ka ɲɛmaa minnu bɛ yen ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛn ni kelenya sinsinni kɛ bafula bɛ kɔnɔna na maa 30 ɲɔgɔnna bafula bɛ nin ma ɲina kalan kɛra olu kunna yaasa u bɛ se k'o baara kɛ cogo min musow tɔgɔla bolofara min bɛ yen a ko ɲɛmaaya tun bɛ olu bolo mairie yɛrɛ kɔnɔna na min ye u ka préfet ye n'o ye bafula bɛ préfet ye waleya in ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna sa n'o ye cours de vacances ye o tako filanan tumutukaw fɛ yen o baara sigira sen kan nin kalo in tile 18 a bɛ kun fori min ye septembre kalo tile 18 ka kɛ ni kalanta ɲɛkɔrɔla ye groupe scolaire min bɛ yen n'o ye Bahadu Ben Abubakar ye kalan ninnu bɛ ka kɛ sinɛki maaw olu de bɛ ka kɛ fufalaki yaasa ka se ka fɔnɔmanta ni kalanta ale cɛ fala ye Burkinakaw ka premier ministre ale tun bɛ taama n'an fɛ yan kunun o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye général d'armée Asimi ye a y'a bisimila n'ala sɔnna ma min ye Burkina premier ministre a bɛ bɔ yan nka yan'a ka bɔ yan brigade citoyenne min n'o kun ka san 2 bɛ a taara ɲɛda o yɔrɔ kan ani premier ministre u taara pionnier olu fana sigiyɔrɔ la sogonikɔkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Janɛgɛ la u taara ye ka taa lajɛ denmisɛnninw bɛ baara kɛ cogo min u bɛ ka fasoden ɲumanya waleyaw sigi sen kan cogo min Burkina premier ministre kɔni ko sifinw ka bila u kun na layidu tali politiki ko la ani campagne ko o banna u yɛrɛ de kɛlen don faso jɔlaw ye sisan u ka wuli k'u jɔ ka tilennenya ni laadiriya ta min ye jamanakuntigi Asimi ale ka laɲini belebeleba ye nin ye premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale ye ji da o ko sɛnɛ kan k'u ka dɔ fara cɛsiri kan fala yanni nin bɛɛ cɛ sa min ye Burkina ni Mali ye u tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la taabolo minnu bɛ yen ni bolodiɲɔgɔnma bɛ ka k'o kɔnɔna jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ministre Sadio Kamara général de corps d'armée ale tun b'a kɛnɛ kan Dawudu ka taa fara ministre wɛrɛw kan olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta Burkinakaw kɔni ka laɲini ye min ye bɛn kɛlen don min kan ani baara bɛ ka kɛ min kan u ka sinsin kimɛli minnu bɛ se ka kɛ sa ka sigi sen kan yaasa jamana fila bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ cogo min na AES kɔnɔna na ka baara kɛ ka ɲɛ Burkina premier ministre ale ye ji da o sɛnɛ kan min ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ko sa ko baaraw kɔni na taa u taabolo fɛ kimɛli ni wulikajɔ minnu kan ka sigi sen kan ka se ka jamana fila in halisa u sɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka dɔ fara a ko sinsinni kan k'u na tila ka o bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka t'o kimɛli kɛ Burkinakaw olu fɛ yen fala ye biennale a ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na sangaw y'u ta kimɛli kɛ u kun ye sɛbɛnni min sigi sen kan min ye utukalo tile 21 kunungo o kɛra san maa minnu y'u dɛmɛ baara in na sa juillet kalo tile 22 ka taa bila tile 24 na u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ mun sigi sen kan o ko baara ko a ɲɛna kosɛbɛ attestation n'o ye waleɲumandɔn sɛbɛn ye o taara ka di jura dɔw ma jura minnu y'u sen don nin ko in na k'u dɛmɛ ni musakaw ye wa min ye san yɛrɛ cercle a commune 9 bɛɛ lajɛlen u bɛɛ sen yɛrɛ ɲɛbila baara in na Gawokaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kura dɔ fala ye n'o ye Sutowuru ye Sutowuru ale kɔni yirala Gawo ɲɛmaw la maire y'u fo kosɛbɛ baara in kɛcogo la sa sifinnakaw ko nin ka fisa u ma ni ka t'u yɛrɛ bila baara wɛrɛw la farikolo sanuma o ka se ka sɔrɔ hakili bɛ se ka sigi cogo min na an ka afro basketikɛlaw san 10 laban in na wa cɛ minnu fana filɛ nin ye fala olu fana b'o dakun kelen de la a bɛɛ lajɛlen ye min ma u ye maa minnu ye denmisɛnnin balontanw kɛ basketi kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se bi ma Solomani Bobo Tunkara ko n'ale ye lesɔrɔ kɔnɔna na fasirikɛbaa ye kunnafonidila don farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ko min ye an ka samata sɛgɛw basketikɛlaw ye k'u y'u ni di u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ye baaraba de kɛ yaasa ka se ka Côte d'Ivoire bati wa ko ale bɛ min ɲini u fɛ kuma dɔ la u bɛ to ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ ko n'u sera ka o kɔni labɛn entraîneur k'a f'u ye kuma bɛɛ u ka bɛn tiɲɛ don maa kelen kelenw bɛ u la minnu bɛ se kosɛbɛ basket la nka basket bilama o tɛ mago ɲɛ kosɛbɛ ten sabula ni min ye lancer franc 3 points fililabaw ye n'olu kɔni tɛ k'a fɔ ko n kelen bɛ se k'o jɔyɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ
galabu kɛnɛya ka se k'u hakili di ɲɔgɔn ma sa ka baara kɛ k'u ko k'u taabolo ye yaasa min ye Senegali ye u bɛ se ka o gosi cogo min na équipe fila min ye Mali ni Senegali ye fala ye k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn wa u bɛɛ lajɛlen bɛ hôtel kelen na u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma caman fana u ka ko caman bɛ ka kɛ ɲɔgɔn moral do sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa PDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. fala ye an bɛ taa Kulukoro n'an sera Kulukoro an tɛ taa Kulukoroba an tɛ taa gouverneur fan fɛ min ye Emiya la an tɛ se yen an bɛ da Kulukoro gara la Kulukoro gara ye polisiso min bɛ yen n'o bɛ fɔ ma ko Kulukoro gare polisiso o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye commissaire principal Jaturu Danbele ye Jaturu ka wulikajɔ kɔnɔna na sa min ye nin juillet kalo in a tile 16 a n'a tile 17 sigana masa min ye Danbelekɛ ye a y'a bolo da o kan n'a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya maa minnu don sa u minɛna suyɛni na suyɛni minnu n'olu tɛ suyɛni 2 la a si tɛ fɛn fasuguya kelen ye min ye wulikajɔ in ye a y'a to u bolo dara sigana maa 4 kan moto 4 misi 1 wa maa minnu ka baara minɛn minnu tun b'u bolo fala ye u bɔyɔrɔ jɔnjɔn ma dɔn sigana bɛ a ko la maa fɔlɔ min minɛna ni Jaturu y'i tɛgɛ da o kan o kɔni minɛna fala o taara a tɛgɛ ma de sɔsɔli tɛ min na ale ta kɛra o ye a b'a fɔ min ma sa ko flagrant délit ale ta kɛra Kɔlɔbugukaw fɛ yen a yɛrɛ ye Johnson fɔ koyi a ko a ye suyɛni ye wa k'a kelen tɛ dɛ k'a ni maa dɔw b'a kɛ k'olu ye 5 don fiɲɛ na ka taa u taara a ka du kɔnɔ fala ye Jaturu n'a ka brigade maaw u ye sɛgɛsɛgɛli boloda sa ka jigin kamalen ka du kɔnɔ fala ye u taara mun sɔrɔ yen min ye bolimafɛn 3 u y'o sɔrɔ a ka yɔrɔ la ale yɛrɛ ka du kɔnɔna na u y'o ta min ye siganama fana 2 u y'olu fana sɔrɔ a yɔrɔ la ye sɔgɔmada joona fɛ misi tun bɛ dɔ bolo misi a y'a ta dɔ ka misi marayɔrɔ kɔnɔ misiko gɛlɛya bɛ yen cogo min a bɛ taa maaw ka misi ta cogo di ɲɛ t'a baga fasalen la fala ye an kun bɛ ka kuma min fɔ sisan nin fana o kɛra Suban plateau extension kɛrɛfɛ maa 3 minnu filɛ nin ye n'u minɛna sa u bugunatigɛw o ye MT san 21 min ye IT o ye san 26 ye OT o ye san 25 personne nage tɛ nin na personne nage tun bɛ Kɛɲɛwata la 59 a y'an malo dɛ fala ye ni maa ninnu u y'u bɛɛ bila ka taa min ye kiiri ale ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ sa min ye kiiri tigilamaw ye u ka ko tiɲɛna a jalaki dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sabula polisilakaw olu ta ye minɛli ye k'u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nin jaabi min sɔrɔlen filɛ polisilakaw fɛ n'o ye Jaturu Danbele n'a ka maaw ye o kɛ kun ye sa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min ka lakana sɔrɔ ka kɛ ni polisi directeur ba n'o ye contrôleur régional de police Yusu Kone ale n'a ka cɛdenw ka laɲini ye ministre Dawudu ale ka laharama kɔnɔna na a n'a ka bilasiraliw polisi commissaire Kulukoro gare polisiw ka ɲɛma n'o ye commissaire Jaturu Danbele ye k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u ka hakili latigɛ maaw k'u hakili latigɛ nka min ye kibaruya o kibaruya ye n'u y'o sɔrɔ siganamaw ka u k'a fɔ olu finitigiw ye sabula wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen bɛ gun kelen de kɔnɔna na bi a kɛkun ye u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na ka se ka baaraw kɛ basigi ni lafiya o kɔnɔna na fala ye an b'an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o y'an ka cɛkɔrɔba ka sɔma yɛlɛmali ye colonel Isa Ngoyiba fala ye n'i ye colonel Isa Ngoyiba ko fɔ dɔrɔn a b'an hakili jigin office du Niger la Senako ka fala ye maa min fatulen filɛ nin ye a ye nɔ to dɛ colonel Isa Ngoyiba a kɛra gouverneur ye a kɛra office du Niger directeur général ye a ye kiiri ministeriya kɛ sɛnɛ ministre baganmara ministre a ye nin bɛɛ lajɛlen k'an ka jamana kɔnɔ Musa Tarawele ka tile la fala ye nka a tun t'a ta fɔ maa kɔ dɛ i ɲɛ ŋwɛn a ɲɛ ŋwɛn n'u tun k'a ma ko ko mɔnkolo a b'a fɔ ko hali ni Musa bi yan ne b'a fɔ a ɲɛna dɛ baara kɛcogo ɲuman kama de don ale ti tamakiya a ti sira a ti foyi sabula a dalen don a yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka min kɛ
Falaye Sénéko ta na sira fɛ Mali kɔnɔ Isa Ongoiba tɔgɔ donna tariku la koyi. Isa Ongoiba kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. A fɔ masa ko Canal Cos Ongoiba o yɛrɛ tɔgɔ dalen no ale la kilomɛtiri 19 min ye milimɛtiri 48 ji k'o walankata ka taa ofisi kɔnɔna na ale de y'o sigi Mali kɔnɔna Falaye. A waati maa kun miiri yɛrɛ t'o la yɛrɛ k'o bɛ se ka kɛ min ye nin baara in ye a y'a to yɛlɛmaba de donna sɛnɛ kɛcogo la sɛnɛ ji sɔrɔ cogo baaraw kɛcogo min ye kɔlɔn kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na sa lafiya o nana kɛ kudayi ye fan wɛrɛw fana fɛ min ye colonel Isa Ongoiba ye Falaye k'a to office directeur la wa directeur min bɛ sigi bureau kɔnɔ o kun tɛ koyi jiko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya cogo di foro kɔnɔna su ni tile o Isa Ongoiba ministre ale ni ministre kɔrɔw faama minnu b'an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ terikɛ n'o ye Seru Nantume ye ka taa se dɔngɔnɔw ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ ka denbaya maa bɛɛ u taara bila a dayɔrɔ laban na Falaye an bɛ dugawu kɛ sa min ye colonel Isa Ongoiba ye a fɔra si min na Ala k'o di a denw ma min ye an ba ye an b'a fɔ n ka Ala ka a sɔn limaniya la hali bi min ye Sidi Ongoiba n'o y'a denkɛw ye a n'a denmusow k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko min ye taasibila ye ni Ala sɔnna a ma a tɔ bɛna na to senna fo ka taa se saraka bɔ ma don nataw kɔnɔna Falaye bɛɛ bɛnna min kan o ye k'u fa tun bɛ faso fɛ ye ale ye armée française kɛ ka na Mali armée kɛ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'i jɔniyɔrɔ fi yiriwaliko ta na sira la sɛnɛkɛlaw olu ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye colonel Isa Ongoiba k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la Falaye kibaruya mun dira e yɛrɛ fɛ ani ne ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kaɲɛ 21 aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni telimanw olu kɛnɛ kan a k'an bɛn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka juma tɛmɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45 tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da